Foli ani tanni an b'a se Malika bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an nisɔndiyalen don ka sabu kɛ bi an n'an ka maire n'o ye Isa Jalo an ni ale bɛ ɲɔgɔn kan bi ka sababu kɛ kibaruya duman min ni o sɔrɔla ka sababu kɛ a yɛrɛ ka cɛsiri dugu ka cɛsiri ka taa se fo préfet ka cɛsiri n'o o kibaruya duman bɛ tali kɛ k'a fɔ Sumanibugu bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn Sumanibugu duguba de don Sumanibugu i b'a ye k'a fɔ dugu min don gɛlɛya dɔ tun b'u kan gɛlɛya min b'u kan Ala ni mairie ka sababu ɲuman ka taa se préfet ani dugu yɛrɛ dugutigi ka sababu ɲuman bi o gɛlɛya an bɛ fɛ k'a fɔ ko a bɛna basi o la an sera monsieur le maire ma yaasa kibaruya min bɛ tali kɛ o kibaruya duman na a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye walasa monsieur le maire i ni se alhamdulillah a yira k'a fɔ ko tɛgɛna wagati tɛ sababu ɲuman dɔ kɔni o kɛra i ye yaasa Sumanibugu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye bugudani don a bɛna bɔ bugudani na ka kɛ duguba ye komi duguba yɛrɛ don sugu cogo la mais i b'a ye k'a fɔ hali bi gɛlɛyaw kɔni bɛ yen ka sababu kɛ mara kɛcogo n'o ye administration ka baara kɛcogo sɛbɛnko n'a dugukolo kotaw donc k'a fɔra k'a bɛna réhabiliter k'a lakodɔn k'a fɔ ko duguba don yaasa a bɛ se ka dugubaw nafaw ni dugubaw baara kɛ o kumana Monsieur Dia o ni kibaruya jumɛn b'i bolo ka se nin ko in ma. Donc n bɛ kuma daminɛ aw yɛrɛ foli la parce que n'i y'a ye kunnafoni bɛ cari mɔgɔ ser'i ma k'i ɲininka de donc an b'a fɔ o la o wulikajɔw la donc ni o foli tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ foli bila Murabugu ka bɛɛ lajɛlen ma a daminɛ dugutigi la coordinateur Baco ka na se village 4 ni dugutigi bɛɛ lajɛlen ma n b'a bɛɛ fo n bɛ jeunesse mɔgɔw bɛɛ fo n bɛ société civile fo min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ n ka foli bɛ bɛɛ ye. Donc aw sera ma ka na ɲininka Sumanibugu lahala la a réhabilitation lahala la a diyara n ye parce que nin ye baara min ye baara nin ma daminɛ bi a bɛ waati jan bɔ dugudenw y'a laɲini kɛ k'u ka réhabilitation kɛ donc o y'a sɔrɔ conseil communal bɛ yan conseil communal fana ye wulikajɔw kɛ mais Ala m'a latigɛ donc ɲɔgɔn faamuyaw yera a kɔnɔ o de y'a to baara nin ma se ka kɛ a waati. Donc baara min kalifalen don anw na bi a bɛ san 1 bɔ ne bɛ yan n bɛ agent chargé d'expédier les affaires courantes n bɛ maire ka rôle jouer donc depuis ɲinan san jɔra wulikajɔw daminɛra Sumanibugu réhabilitation na donc jeunesse ye wulikajɔ kɛ dugutigi fana ye wulikajɔ kɛ donc an sera préfet ma préfet fana ye wulikajɔ kɛ donc i ɲɛ bɛ nin mɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ fɔli na nin bɛɛ ye dɛmɛ don ko la. Donc n'i y'a ye jateminɛ réhabilitation ko tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a ye da magara la o y'a sɔrɔ dugudenw bɛnnen don donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi dugudenw bɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ jeunesse farala chefferie kan n'o ye dugutigi n'a ka conseillers ye donc u bɛɛ bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an kɔni ka niveau la mairie ta tɛ problème ye parce que ne ka principe tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a ye da magara réhabilitation na c'est à dire que dugudenw fɔlɔ de bɛnna maintenant ni dugudenw bɛnna jeunesse farala muso jɛkulu ni fɛn bɛɛ kan ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni bɛn natira mairie ta tɛ dɔwɛrɛ ye accompagnement kɔ parce que mairie filɛ nin ye ni mairie ko k'a bɛ kunkolo minɛ k'a sɔrɔ dugudenw yɛrɛ ma kunkolo minɛ c'est à dire que kunkolo minɛli a ma bɔ donc o de y'a to n'i y'a ye an ye bi sɔrɔ n ka principe ma kɛ dɔwɛrɛ ye n y'a yira u daayiraw senfɛ n'i y'a ye a ka dugu dilanna aw de don n'i y'a ye a tiɲɛna aw de don mais ni dugu ma se ka réhabiliter aw fɛ a bɛ réhabiliter mɔgɔ wɛrɛ fɛ a b'o bila kun na an bɛ situation min na dugudenw degunnen de don courant sabatilen tɛ jiko sabatilen tɛ a kɔni b'a dɔn ni anw ka génération ye an ka vie kɛ o kɔnɔna na génération min bɛ na kɔfɛ o kɔni k'a ka vie jamais o t'a k'a kɔnɔ donc an k'o bila an kun na an ye nin kɛ o an m'a kɛ o a bɛ kɛ donc an ka kɔn k'a kɛ pour que lafiya k'an denw sɔrɔ génération minnu bɛ an tɛ ka kɛ an yɛrɛ ye o an bɛ ka kɛ génération future de ye donc pour que olu fana ka lafiya sɔrɔ an denw ka lafiya sɔrɔ sinon n'a sera yɔrɔ dɔ la u bɛna ɲininkali kɛ an faw ye mun kɛ an kɔrɔbayara k'an ka dugu to nin cogo la pourquoi ka taa sɔrɔ a y'a sababu sɔrɔ k'a kɛ mais an tɛ sera k'a kɛ wa bi n'a bɛ kɛ a dɔ la a kungo ka nɔgɔ ka tɛmɛ sini a bɛna fereke tugun ka taa fɛ tugun a bɛ fereke plus a tɛ kɛ plus a bɛ fereke ka taa donc c'est à dire que n bɛ profiter micro nin na ka foli bila Makasuba ma Seydou Makasuba a ka wulikajɔ bonyara nin ko la k'a fɔ ko n b'a tanu n t'a tanu fu la dɛ n'i y'a ye an sera nin niveau ma
a fana ye wulikajɔ dɔ k'a la a ye ŋaniya yira a ye ŋaniya ɲuman yira an ka fara ɲɔgɔn kan a ka dugu baara c'est-à-dire o lafiya a bɛ lafiya sɔrɔ o de kɔnɔ donc ne kɔni vraiment bɛ profiter k'a fɔ ni micro la bɛ profiter ka Demko Topo olu baara kalifalen ninnu fana na an fana ye waatiw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ échanger bɛɛ y'a yira ko baara nin ka kɛ jeunesse fana y'a yira baara ka kɛ c'est vrai baara kɛli tɛ ɲa ɲɔgɔn sama fitininw kɔ mais olu tɛ se ka baara nin bali ni mɔgɔw y'u ŋaniya kɛ kelen ye sama ni fitinin minnu b'a la an b'olu datugu baara an bɛ fɛ k'a kɛ mais ni yɔrɔnin bɛ yen an k'o régler an ka nin régler mais sigikafɔ b'o ban mais ni an m'a fɔ ka bɛn a la baara tɛna kɛ bon baara kɛbaliya tɛ ni ka hakilina ye quoi donc fo k'a kɛ dugudenw ka lafiya mairie administration tɛ dɔwɛrɛ kama dugudenw ka lafiya donc a dɔ la i b'a sɔrɔ nin cogo yɛrɛ la fanga ka baara sira fɛ n'a fɔ administration ka sira fɛ i b'a sɔrɔ a dɔ la ni nin baara ninnu ma kɛ dɔw bɛ kɛ sigiyɔrɔ dɔ la ka taa sɔrɔ hali papier jɔnjɔn t'u bolo parce que u tɛ se k'a sɔrɔ dugu sigilen don sigi sɛbɛn minnu kan n'o ye a karitiw ni fɛnw ye i b'a sɔrɔ o si jɔnjɔn tɛ sɔrɔ est ce que a dɔ la a bɛ se ka na olu dɔw gɛlɛya bɔ yen wa oui a b'o gɛlɛya bɔ yen parce que n'i y'a jateminɛ sɔrɔnimugu bɛ niveau min na sɔrɔnimugu bɛ dugutigi di de la o administration ka papier tɛ yen administration ka papier bɛ yɔrɔ minnu na o ye titres de ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de don titres bɛ minnu bolo olu bɛ se ka peut-être k'a fɔ alhamdulilayi parce que ni titre kɛra cogo o cogo maga tɛ k'a la hali ni gouvernement bɛ maga la a bɛ yɔrɔ dɔw yira i la fɔlɔ donc maintenant ni réhabilitation kɛra dugutigi di ninnu bɛ bɔ yen an bɛ yɔrɔ min na ko bi permis bɔ tɛ yen ni réhabilitation kɛra ka baara bɛɛ sabati titre foncier bɛ di mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ma mɔgɔ minnu bɛna sigi yɔrɔ kɔnɔ o de sariya de bɛ yen titre fɛn permis bɔ o tɛ yen bilen o an bɛna don titre bɔ de la ni ala y'a kɛ réhabilitation kɛra mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigi sɔrɔmugu dugu kɔnɔ a bɛɛ numéro kelen kelen nin bɛɛ titre de ye donc ni o baara nin fana ma kɛ kɛlɛ tɛ ban mankan tɛ ban ɲɔgɔn sama tɛ ban tuma bɛɛ dossiers bɛ ne sɔrɔ an ka bureau la yan contentieux bɛ na c'est à dire que mɔgɔw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ papiers ye fila ye yɔrɔw la vraiment kuma ka ca an ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ mais ni nin kɛra litige i t'a kuma mɛn. Monsieur le maire i ka laseliw diyara n ye ni kibaruya ninnu n'ala sɔnna maaw bɛna sɔrɔ fan bɛɛ fɛ mais i yɛrɛ bɛ se ka kuma kuncɛ ni jumɛn ye nin ko in kun kan. c'est à dire que n bɛ kuma kuncɛ ni min ye ka welewele bila sɔrɔmugu ka bɛɛ lajɛlen ma ani minnu tɛ bɔ sɔrɔmugu c'est à dire u b'a fɔ ma ko personne ressource mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ réhabilitation nin ko la an bolo tandilen don bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ. donc an pɛrɛso bɛ se ka jate personne ressource. voilà a bɛɛ b'a la a y'an dɛmɛ parce que kunnafoni fana ye dɛmɛ dɔ de ye parce que n'i ye kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma o ye dɛmɛ dɔ de ye o an ye personne ressource ye donc vraiment n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan mankan misɛnnin minnu bɛ ko kɔnɔ an ka essayer k'u la surmonter tubabuw k'a ma ko il faut surmonter c'est à dire que les mésententes voilà an ka pan olu kunna an ka milieu ɲuman ɲini le juste milieu an ka milieu ɲuman ɲini an ka baara nin kɛ parce que baara mana daminɛ cogo o cogo a tɛ bɛn bɛɛ hakilina ma mais majorité an ka fara majorité kan an ka baara kɛ i ka laɲini bɛ sabati k'a to a kɔnɔ so ne kɔni bolo nin tɛ ko gɛlɛn ye baara nin a kan ka daminɛ état des lieux la enquête ménage a fɔra et puis n bɛ sinsin o yɔrɔ kan état des lieux mana kɛ maga tɛ kɛ mɔgɔ si ka so la an tɛna maga mɔgɔ si ka so la k'i ko k'a ci tant que zone de recasement ma jira a tigi la o kɔni o sɛmɛntiyalen don voilà n'o bɛ baara min kɔnɔ ne bolo an bɛ se ka don o baara kɔnɔ parce que n'i ko état des lieux o ye sisan a ka dɔn du joli bɛ yen du ninnu bɛ lihala jumɛn kɔnɔ minnu bɛ yen nɔ ni a dɔ la ko yɛlɛma bɛ se ka don olu la foyi tɛ se ka kɛ fo ka taa sɔrɔ i bilali ka hakɛ kɔnɔ. très bien o de don c'est à dire que état des lieux tɛ dɔwɛrɛ ye sirabaw de bɛna bɔ ni sira ninnu bɔra a bɛ se ka kɛ maga bɛ kɛ dɔw ka du la sira bɛ bɔ u ka du kan mais ni sira bɔra i ka du kan il faut que yɔrɔ dɔ de ka yira i la fɔlɔ sanni ka du ka ci o de ye hakilisigi kuma de ye maintenant ni an b'o baaraw daminɛ baara in bɛ taa kuncɛ waati min na i t'o dɔn fo ka baara nin de daminɛ état des lieux la ani enquête ménage nin yɔrɔ la an bɛ se ka min fɔ i b'a dɔn wagati min na ni nako daminɛna dɔw yɛrɛ dogo fo hali sini u ma se ka ye donc nin fɛnɛ na fɛnɛ ni maa min y'i yɛrɛ dogo a dɔ la i bɛ se ka tunu dɛ. non i bɛ se ka tunu non en tout cas bon a dogoli bɛ sumaya pourquoi parce que duw dɔnnen don enquête ménage tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ du bɛɛ numéroté ka taa du bɛɛ de bɛ numéroté